سورة الغاشية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنوك ولمنه أنيني مسبالة في أكم بصوابا مفوتا ونكتا ونغنتا بلجلنا. أمبي كشني نما تشامنيني الله في أكو شروع كجونا منديكا يوم كداي كتمدان فم بكا نانيو رمضان وانتنا دان تغني نودي أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم. يوم إندو نسلا كشين كلي على بسلي كشين تام وبرا يانغا ولندا بنيونا أمينا كما سورون كرا كمبيني على صنا كرا ميني على يا تودا كسورة الغاشية من الدمني مسبالة كجنيا كنا الغاشية ويدتغلي دي datuguli min do kamana gwa min bina mogo datugu kiyama keneka o kamana gwan ka datuguli abe fode mako al-ghashiya kiyama to dore do to munun yera kiyama la don galaw ka kuma kana adaka don galaw do ye kiyama to bo qur'ane kono kata fo to keme ani muga ani nduru la to keme ani muga ani nduru don galaw do ye kiyama to tumo ka be o bema o to keme ni muga ani nduru kono الغاشية بالا إن فانت من الدولة الحاقة وفنبي ألا دور بن يفي القارعة وفنبي ألا كفر يوم القيامة أن يوم الآخرة كفر ولوكا أن تغطو ثم غاشية ويدى تقوليدي كذاك سران أنك من أقوان أنك نفلي وبين الدنفن دا تقولي من كيامة كنكا ألا كمودي ما كفكو الغاشية سوراني ري مكا سورادو don gala fancama walma beka kumana ka foko suran ya jigina makka walma jigina ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ka ala ka cide ka sura ma hijira ke ka bo makka kana madina adebe aya muban ani worom surani allah ta'ala kan yin galu do walma sabati li kuma kan yesha ka cide muhammadu sallallahu alaihi wasallam ani tasma kono de on galla halaya ani ala yere dan fen do dan fen belebele do mamunu mala ko fam ala bo hakile jigi na yin nunu ye doro abene na yin nunu ye doro abene kala hala o fam ngani ko fe ni mami mangalla hala famu ni ngaddam fawni ina suroti gi madan kuna jiya kama ka suran kunce ni ladili kanyi kanye shala kirama sallallahu alaihi wasallam akanga mau bara nyogonye chugumina dawa kononan okoro kuma be boli kuma munuka ni suran konono suratul ghashiyah وديني أمبيني على على كافم يدي أما نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم بركة واستعانة
ambe kalan daminani masabalaw taala togoy ala mi kira jiyen nema labolen tigi ni o ala kira kiyama nema keren tigi an ko yoro keme ani yoro tan nani bismillahir rahmanir rahim ala ba fa qur'anena nga yoro keme ni yoro tan saba suran dam togola otmana bismillahir rahmanir rahim nana suran kilindi be namana o damanana noy suratu tawbay otmani suran fene ala ya damine ni damine togola kabe damine ni ali ala togoy arrahman ala mi kira jiyen nema labolen tigi arrahim ni o ala kira kiyama nema keren tigi now هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية ala ko tiɲɛna datuguli kibaruya k'a nana i ma dɛ an ko hal a mun bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ kɔrɔ tɛ ɲininkali ye dɛ n'o tɛ an bɛɛ b'a dɔn adawatul istifham u bɛ yen hamza y'a dɔ ye hali ye a dɔ ye o tuma na hal anw bɛ arabukan minnu fɔ kuma dɔ la n'an ye hal fɔ dɔrɔn o kɔrɔ de an bɛ k'i ɲininka هل جاء محمد هل جاء زيد هل خرج زيد أو هل جلس زيد يلا زيد سجراوا زيد نناوا زيد دوناوا وتمنى ني هل ببا دو سجرا من كما ويني نغاليدي لا قران كوني هل فرا ويثبت لي قد اتاك حديث الغاشيه تشيني ريرلا داتسغولي كيبوريا كما كان نانا اي على كاتشيدي صلى الله عليه وسلم no ye kiyama kamana gwan mun be nabina mugo datsugu o kamana gwan kibaroya kan nana imade aha wujuhun yawma izin khashi'a wujuhun nyadaw bina soro yawma izin ni datsuguli dona khashi'a nyada mun be ku dogoyalen dogoyamma be nyada mun ka ko nyadaw bina soro kiyama keneka wujuhun yawma izin khashi'a nyadaw bina soro dogoyama be nyada minga me afi ngo nyada sugu fila de bina wuli kiyama nyada dobe o noro yalendo nyada dobe o dogoyalendo nyada min be kan noro yalendo o nyada tigi bara nyuma de ke yana ka se kiyama nyada min be ka dogoyalendo ka klaka fin muswadda o nyada tigi bara jugu de ke kabina mase kiyama osumana ni bara jugu kela do nyadai ala ko ko nyada do bina soro khashi'a dogoyama be nyada mika walma nyada misranin aha amilatun an nyada tigi bara kelai nasibatun aseganendo ko bara chaman kebado ati lafiya da hal no sura bi janama kono ko lafiya tala don ngala do yayira amilatun nasiba nege jolo ko munu mina freke ala abolu samali min ke ka dono ye jahannama kono kabugo bara de ke note bara werete kala bina ta blala de nege jolo ko munu bala abo samali min ke ko kurundo annofe o bara geleya ko de kama Allah taala ko amilatun nasiba ko bara kela do segengela fenel nga Umar bin Khattab radiyallahu anhu ale ko amilatun nasiba ka koro de ye mana mami ye bideya bara ala ka ciden ko fe sallallahu alaihi wasallam bideya barakela mami be kira fatura mason ga barake ni ala ka ciden ka tasrai ka kira tunyana mayala ale ere mala ka ciden jati ina fo munafiki ala kira sara atigila mama ke munafiki nga mabara je ala kira ka tasraka no ya ala ka ciden ka tasrai namba fa ma ko sunna otigila mama bara bulo kana ale bara bulani dingo de ka otumana ibara chaman ke ka to jiyana ya kada ka bida bara tola ka baraka chande abe fo mo ma wati mina ko bida kela do shinyere la bi bara la de ni zikuru ta kala ja be zikuru min geti se ko ke ni seli chogo la ja be seli chogo min geti se ko ke qur'ane kala ni o la ja lebe mun kala la se ko nyon kala la na muna ma baraji sura ka bara la parce que ale ka bara ma boli mina ngono ala ka jiden ka bara bolla mina alayhi salatu wassalam ore kama ale ka bara to da ko bida ayaw janto ayra la de bida ni ka bara kere hanna caya sangolo ni dugukolo ni nyonche bo kiyama kene ka ala kasratala kada ka ala mago bi bara la bara min kera khalisan li wajhihi wa tabi'an li sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam bara min kera ala jati kama ani bara min tugura aka tasra kono aka ciden ka tasra Allah ta'ala bin lemna de meka keni mun jariye bo ke wal ma fente ala wal ma ni kera kume ya kunti fenfone manina ni bara ni bashewa mo bida betani est ce que ni bashewa ale be sungo calculer re kungolo lati ni bashima robe mi
daga dore ke na ala batote zikuru min ta ala koyewa seli min ta ala koyewa tinya do ala kodo ngayala e kaseli tami mi aboy kuna bora ala kola de parce que ciide min jira ma tamma kewta nyonay o koro ko ala kote wala sai ka fam ko ka baraki yere na makala kira ka tasra la ko ala kote hadisa don na nan bai shatu ya la kale ala ka ciide na ka sahaba sabani yonje sallallahu alaihi wasallam ta ba do be ya kalli man ya boyara mo go saba me famiyate ne ina fa ka canga dem senin chamana sisan cogoni liman ya bi bonya me dina be ke famiya mina o famiya tala o famiyate angan jandoni na nan gala ko sirani niveau lo ya sila danger mayoro de la doni fitini poison do de ni ma saba feneta kerate ne ala nana limaniya duma limaniya pogora farkolo la kusobe una na fo na ko antita ala ka ci den ka bato ka cugo nyini ngali ka muso lawa nanya yere soro yamba nyini ka na ma soro yamba muso nyini ka uluka limana sira yoro dola ubaka ala bato min ka joro yere la tara ka ci den ka dima yalla sallallahu alaihi wasallam wa sura ala kira borate ya muso de soroy kuma nguna na ala kira yere no fa maya aw de ya muso yi ma shite ce do ka ti ma furu musoka ne ko ala kira ka bara bi chodi muso ya ala ka ci den ka bara fo abe sun chogomi abe sedi chogomi abe mo mi ne chogomi ana muso be ke chogomi na kumaro la be ni chogola o yo be fo mo sabanu ne o yoro bela o mo sabasina ka jo ala ka ci den ka keta alati ima bidia na chogoyewa ala kira yere baka bara ke chogomi usina ka jo alati ni ala ka ci de ni bara manjane anganiya ya leta manjan ala ya falendo ale madi an do ala ma ya fama anga fenke muka chani kiratai ifen nya don ka temen nya boka wona na ci le kama da anga fenke muka bone ala ka ci den tay sallallahu alaihi wasallam o yara bela ce folo yi kanto ko wanne be layru tani ala ce foka saya senema nete dumini ke klife tuguni be klife la be ke sunna yorambulo e baranyuma nda mami yere diala maklenga fe sunna o yi baranyuma on ka haklela me haklina aflana o tigi yi kanto ko foka saya sale maleti sunon ko tuguni aba be ke na flaseli de la e fana baranyuma ya nya korode ali fajiri selima no ndoma ma do ka foka saya sama ti sunon ko tuguni abe na flaseli ni fana baranyuma on haklela asawana o ye musofuru haramiya yere ka foka saya sale ma ti musofuru tuguni ya me abona ka sigira kale ya me muso ka hage siri ma ita sirama aw furulade kala yere ti furu yere ni ma sabasna ko layru kanta woni ala che ni yorola kala ka ci den furu muso to sallallahu alaihi wasallam yeni ka onye bi amba ti kitamode abako yi kuma jara ramma ala ili mana chamandima eti dumini ke klefe tuguni kanyina mayala kalo kelenta yere baka mun dawn ka ambo don ko kibina sabbe ke sunna chena ikali mana bunyara wal may bini tabe ken na flasil le ti sunna ikali mana kwara ayete muso yere frutuguni chena isirana da man ya gashinye ni sama ya ka kuma fo bora alkrasna ka donti ali salatu wassalam kira furu muso ye ni sabaka kibora fo ala ka chide ko ka saba fori ko yane ukota alkraba bla daga grindala amma bla daga grindala parce que nay nunun toy ni e fendo de nyashu to ma barajite de oluka bara rebna ke sababu kula se tasuma de maka alabatu ka klaki la se jahannama o de bidai wala sai se ka famu chogon ala krasna ka jama weleti misri konna la ka mo bi bela parce que ni ma shu goshi nyana mo tesiri nyada atete aye bewole ko beka nyon soro misri konna nana benama ala kra jora min bar sanf ako sisan mo go sabaga kibora foranye ku taranga dimba yalla o man soray amma sabayre be misri kono me amma mo ta to ma de ma be filini yoro dumini ma me ni yoro kuma ite filama de ma sabaka kibora seram masisa jama bebe ulu yere ta do ma sabani join nga kira yere nyebe ma sabani sigilena o fane ko don do de kuma la ko don do Allah ta'ala yo dam ro na kira nyamba fo ki kana suru nyasa te fu bariya ya fu to fo a beto ko kana fo da ne be ba do to fo fitna do o ta yira ki jito yo o ba yira ki ka ko don de ka kuma folo ko kalete sunongo shukono tuguni ka ba be kana fla selila flana ko ate dumini ke klefe tuguni aba be kana fla sunna sabana yere ko ate musofuru ne kira muhammadu mufle sallallahu alaihi wasallam ana a'lamkum billah ne de be ala don ka tema beka wa atqakum minu misra alau ta'ala nya ka tema be feneka
nga ne be muso furu muso filɛ nin a bɛɛ b'a kalama a ka musow ka so de kelen don ka misiri la kori nin bɛɛ ye muso ye a filanan n bɛ sunɔgɔ su kɔnɔ n bɛ wuli ka nafila seli su kɔnɔna na a sabanan n bɛ nafila sun kɛ n bɛ ji min waati dɔ fɛnɛ na wa hazihi hiya sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni nin de ye ne ka taa sira ye ni maa min jɛngɛra ka bɔ o ma k'o tigilama tɛ ne dɔ ye a ma ban sa wa nin de ye n ka taa sira ye dɛ n'i ye nin bila k'i bɛ hakilina fɛn fɛn ta i tɛ ne ka taa sira nin de b'a yira ko bidiya man ɲi dɛ bidiya ka jugu kosɛbɛ parce que bidiya kɛla yɛrɛ bolo k'ale ta nin fana ye kira ta dɔ de ye hali ni ko i b'a ladi a b'a ko a ye sabali sa an tɛ ala sɔsɔ la o ni maa fana ye jurumu sɔrɔ ala bato la o tuma na maa minnu bɛ kojugu la olu ta bɛ kɛ cogo di i ma hakilina don cogo ye diinɛ na ni filosofi de e yɛrɛ ka sin k'i yɛrɛ justifier ten k'i yɛrɛ ta kɛ tiɲɛ ye maa minnu b'a ka f'i ɲɛna ko bidiya don k'olu de lagosi o de donna an ka fɛnw caman na dɛ don dɔw bɛ sun yan k'a sɔrɔ sariya m'a fɔ yɛrɛ nafila seli cogo dɔ b'an bolo yan k'a sɔrɔ sariya m'a fɔ wiridi cogo dɔ b'an bolo yan sariya ma nin f'an ye kuranɛ kalan cogo dɔ b'an bolo yan sariya ma ninnu f'an ye nka n'i ko i b'i da maga a la ka ban a y'a jɔ an ka dɔn bɛ sa ninnu ye ala batow de ye a kana n'an salaya ala bato la e ɲɛ tɛ ninnu fana t'a la wa n ko ala ko don nka munna kira wulila k'i jɔ minibari sanfɛ k'o kana kɛ olu yɛrɛ dama tɛ dɛ hali minnu kun bɛ yen n'olu m'a kuma fɔ o bɛɛ bɔra a kalama nin sen fɛ ko ja maa man kan tɛ ka sariya ta i yɛrɛ ye ala ko la k'i b'a baara kɛ hakilina tɛ koyi ala ko don o de kama usulutigiw ko ad-diinu tawqifi wa laysa bitawfiqi diinɛ ye na cogo de ye nka hakilina tɛ dɛ ala ko cogo di kira ko cogo di o de ye diinɛ ye nka ni hakili la n'a kɛra o ye diinɛ bɛ kɛ tulonkɛ y'an bolo koyi e ɲɛ tɛ diinɛ dɔw la n ka bɛɛ falen don hakili la de e hakilina ta ni ne ta tɛ kelen ye ni ne ye n ka hakilina ta kɛ e fana b'i ta kɛ dɛ yɔrɔ ala ka sɔnfɛn si tɛ yen ko bɛɛ sɔnna i ta ma ka tɛmɛ hakili kan o sɔnfɛn tɛ yen an bɛɛ bɛ jɔ an garijɛgɛ la ala ye garijɛgɛ min d'a ma ne ta nin ka dɔgɔ kuma dɔ la hali muso min b'i bolo kuma dɔ la i bɛ jɔ a la hali i denw i tigɛlen b'a la hali i ka so i b'i ba ye kuma dɔ mɛ i hakili i ti maa si ye ko mun tigɛlen don a yɛrɛ hakili la bɛɛ sɔnnen don a hakilinata ye hali fatɔ a sɔnnen don a hakilinata ye e ma ye bamananw b'a fɔ ko ni fatɔ jɔra a la don o don ko fa b'a la ko y'a furakɛ dɔ ye n'o tɛ a yɛrɛ bolo a n'a ka fa bɛɛ ale bɛ mun dɔn o fana t'o dɔn maa ti jɔ i sɔnfɛn na hakili sira fɛ a ko bɛ ten de a ye diinɛ kisɛ de ɲini ala ko cogo di kira ko cogo di nin de ye diinɛ ye dɛ mɛ anw y'a sɔrɔ ta anw ka laada ye nin ye kabila y'a fɔ cogo min na o de ye nin ye nin y'an ta ye ayi o tɛ diinɛ la dɛ diinɛ ta de ala ko cogo di ala kira y'a kɛ cogo jumɛn na sallallahu alaihi wasallam nin ye nin sɔrɔ e bɛ baraji sɔrɔ nin ye nin kɛ e b'i kun fɛ i tɛ ala ta kɔ o de kama umaru ko amilatun nasiba ko baarakɛlaw don sɛgɛnnen don dɔwɛrɛ tɛ dɛ u ye baara caman kɛ diinɛ baara la diɲɛ na yan kiyama a bɛɛ taara kɛ sanji kɔrɔ wɔsi ye k'u ma baraji sɔrɔ a la na. تصلى نارا حامية تصلى نارا حامية nin baara belebele kɛbaw k'u bɛna don tasuma kɔnɔ tasuma min n'a ka goni dɛ hamiya k'a ka farin dɛ a fɔ n'ala danna tasuma fɔli ma dama o fana man farin o fana ka farin mɛ ka wasifu ka farinya bila a la walasa an bɛɛ lajɛlen ka siga bɔ an dusukun na ko tiɲɛ na ko nin ka farin ko nin ka farin munna ka da ka ala de y'a ka tasuma da baga min bɛ tasuma na ala de b'o dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan n'a ko tasuma bi cogo min tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ten dɛ ni tiɲɛni ye mun fɔ bama ɲɛko la dɔn b'a lajɛ y'a fɔ dɛ dɔn b'a lajɛ y'a f'i ye dɛ tasuma nin ka farin tiɲɛ n'a ka farin ala yɛrɛ k'a fɔ k'a ka farin o kɔrɔ k'a ka farin dɛ kɔrɔ k'a ka farin dɛ kɛlɛmɛ i n'a fɔ wulu bɛ dɔ ka so kɔnɔ a y'a sɛbɛn da la ko siɲɛ méchant kɔrɔ ye mun ye ko wulu nin ka farin dɛ ale kɔni ye mankutu di an yɛrɛ tɛ wulu yelen dɔn an ma deli ka wulu ye wɔnji la don la wulutigi yɛrɛ k'i kanto a ma a tɛ bɔ da la wulu min bɛ ne fɛ yan wulu ka farin dɛ yɔrɔ danaya bɛ da o kuma la ka tɛmɛ sɛbɛnni nin kan wulutigi yɛrɛ mana fɔ k'a ka wulu ka farin o de farinya ka bon ka tɛmɛ mun sɛbɛnnen don walasa i k'a faamu misɛnɛya bɛɛ b'a dɔn tasuma ka farin tasuma ma nɔgɔn dɛ mɛ ala ko nin baara jugukɛlaw bɛna don tasuma na hamiyatan tasuma min bɛ yen n'a ka goniya dan na aha تسقى من عين آنية أما بنا تسقى كبنا لمي من عين كبو كوجيلا آنية كوجي من فنك غوني جي كلمة كومي حميم كوجي كلام نبينا تكادي جهنم كونو ديما جهنم منيدا mi no bila ibi kule ka nyeju ka banjilu kana ji sala ni beka sama ka bo faro kolola ikule ganfe mi no gelem be tatugila b'a fɔ meleke ya fa la ya ka ji dama
o ji min mina dema ja hali ka tun min nogola o ka fisa n'o ji fana a ma kɛ komi sisi bɛ dule min jigi wa i ka to tile kɔrɔ o ka fisa k'i jɔ sisi ka dulen kɔrɔ i ka to min nɔgɔ la jahanama jikalan i kana min o ka fisa n'a ye o jikalan de bɛna d'o ma u bɛ jikalan jɔ ɲɛda la yɔrɔ min ala yɛrɛ ko yashwil wujuh jikalan bɛ jɔ ɲɛda la dɔrɔn ji yɛrɛ bɛ sin ka ɲɛda bɛ jeni ten bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa tiɲɛ na ko min fɛn cɛ juguyara aw bilara so min fana kɔnɔ so ɲuman tɛ dɛ ji min ye tiɲɛ ye nka ji min tɛ taa ne ɲɛbolo bɔli kɔ a la i tɛ ja o ji kɔ nka a tɛ se ka ja a kɔ jahanama lajaba dɔ de don ala yɛrɛ ko k'a b'o ji min yatajarra'uhu wala yakadu yusighuhu a bɛ ji nin min mɛ k'a a tɛ se ka surunya ka b'a kun a tɛ se k'a kun o tuma na jahanamadenw k'aw bɛna lamin ji la min aynin aniya kɔ dɔ de don kɔ min n'a ji ka kalaya dan ko de bɛ ta ka di aw ma k'a k'aw min. ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم طعام ألا كدومين تو يجهنم كنوي إلا من ضريع كفنا كرا ضريع نيامن غني ولا سيكافن غني جنبا دوبان فيا كو نيامن غني أبي كسمرا سوغو كلا كتي رفن سين سوغو o ngoni ni ne ko dumini ni keme ko mo nyona de o babla o dayoro mi ngonu bi bo nyona de kasinka grasa kangoro na erela ngoni bebe sɔgɔsɔgɔli kɛ kana dumuni min yɛrɛ bɛ ni ngoni b'a la o ngoni de bi kan minɛ k'a jaso ji hali n'i y'a min a tɛ se ka tɛmɛ ka da kan hali ni nakili a b'a tigɛ i la dumuni bɛ sin k'i kan gɔnɔ minɛ ten nin fana dumuni kɛ kun de a ka maa nafa nka dumuni yɛrɛ jigintɔ la e kan gɔnɔ filɛni bɛɛ b'a ka sɔgɔ ka taga a ngoni de b'a ka turu a bɛɛ lajɛlen na ka taga ala ko dumuni si t'u ye jahanama kɔnɔ fo n'a kɛra nin dumuni gɛlɛ ye illa min dɔrɛya ko fo n'a kɛra nin dumuni gɛlɛ ye n'o ye ɲaamɛ ŋɔni dumuni nin ye لا يسمن ولا يغني من جوع لا يسمن ala ko a ti maa kulɔ wala yugni a ti maa kari min jo ka bɔ kɔngɔ la ne hakili la dumuni kɛ kun ye nin fila de ye dɛ ka dumuni dun vitamini min b'a la a k'i bonya hali n'a man di da la o dumuni fana bɛ yen o walima k'i kɔnɔ fati kɔngɔ min b'i la o ka bɔ i la hali n'i nafa tɛ dumuni la t'an ka dumuniw ye wa anw ta dunkun ye nin de ye an kɔnɔ o ka fa nka hali ni nafa ma sɔrɔ a la an bɛ nin de kɛ dɛ n'o tɛ dumuni duncogo b'a la dɛ nka an tɛ nin si jate an kɔngɔ ka fa dɔrɔn o de kama i b'a fɔ dɔw ma ko jamana nin ye kɔngɔtɔ jamana ye a bɛ bonya a hakili ma parce que an bɛ dumuni qualité min dun an ni ninnu dunni man kan farikolo mako bɛ dumuni min na anw t'a dun an t'a dɔw yɛrɛ ta tɛ sɔrɔ ntanya ye dɛ dun yɛrɛ de anw bɛ taa an ka laadata ninnu kan dumuni nafa farikolo bɛ labalo ni dumuni de ye ka dumuni ɲuman dun walasa ka farikolo labalo mɛ an t'a dumuni sugu ninnu dun a dɔw yɛrɛ bɛ dumuni ɲumanw dun an y'an ba a bɛɛ la a bɛɛ tora ye kɔnɔbaraw ka fa ɔ dumuni dunkun ye fila min ye jahanamaden ka dumuni t'a fila siɲɛ la yusminu a tɛ maa kulɔ wala yugni min jo a tɛ maa kari ka bɔ kɔngɔ ma a ma kɛ sigariti ye sa sigariti yɔrɔ sigariti mina fana ko sigariti haramuyali tɛ kuranɛ kɔnɔ o t'o fɔ wa dɔnnikɛlaw ye aya 5 tɔmɔ ka bɔ kuranɛ na aya 5 a aya kelen kelen bɛɛ b'a jira ko sigariti ye haramu ye hadisa min b'a la a ka ca mun b'a jira k'a fɔ ko sigariti ka mankan tɛ kan n'an ye kuranɛ ni hadisa yɛrɛ bila kɛrɛfɛ an ka diɲɛ yɛrɛ lajɛ dɔgɔtɔrɔw ye mun fɔ sigariti la i tɛ dɔgɔtɔrɔ si ye mun b'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ sigariti ko la a bɛɛ ko sigariti man ɲi le tabac tue maa si tɛ kɛ sigariti minɛ na min fa a bɛ kansɛri bila i fan bɛɛ la i poumon i biɲɛ ayiwa i nogo i jeli i kan gɔnɔ i sɔn a b'o fin de e yɛrɛ ka sigariti min dɔrɔn ka sisi kɛ i ka fini jɛman na dɔrɔn ka sisi nin minɛ a kana taa yɔrɔ la dɛ ka waatinin kɛ o kɔfɛ i ka tila k'a dayɛlɛ i ka fini jɛman nin cogo lajɛ walima sigariti sisi sogo bilen dɔ tigɛ dɔrɔn i ka sigariti sisi i k'a min k'a kɛ tasa kɔnɔna na sogo sanfɛla la i ka sisi yurɔ a kan k'a datugu ka dɔɔnin kɛ o kɔfɛ k'a dayɛlɛ i k'a lajɛ sigariti ye mun kɛ sogo nin na wa a bɛ ka fɛn kɛ dusukun na mun ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan yɔrɔ sigariti mina maa ti duwawu ɲini maa fɛ ka tɛmɛ sigariti mina kan ni ko a ka bila kuma o kuma y'a duwawu kan ye n bɛna bila ni nin kelen ni kɔni mina n ti fɛn min nin kɔ a bɛ mun min o kɔfɛ a bɛ karitɔn a b'o bɔ fɛn nin mun b'a bila goya de e kun t'a min o n k'i donna a la de an ka mun na i tɛ se k'a bila dɔw yɛrɛ kun t'a dɔn b'a bila cogo di e y'a daminɛ cogo di
fem ti dumini jite ataka na fashila sima ni shite katali se moru mai na shidi anga sigarti bla ni kese dia ni shite koy decision go do abla akalama ko ni jabati yerela do toro bo ki ga sukoro ni bla chogom abla ke o tigiti abla wa ngaba abla adama fewre be abete meno ya binyana mayaw jabati e do mine sambi saba sambi nani anyana mayara kofe atanatui walma tension ki mine ninde atanai atoy ndoro abana nga be fe na ko sigarti mai ebe kla ka fa do kai do rela ke ta do ibabla chogom wallahi kabako dandu wakito fani minina abe mo ke hasiri de docteur do de la ka boro foni abe barake ponje kabako boroba sigarti so ni jebla do de la utarana yufe o ba ka analyse ka ke o majabi jonjon soro folo o ya fara bana ba to do ka sali kono ani bana ba to to be nyok ni shukora akelempere be so mo to be sunongola akelempere be so la o ma be ale mada o ma be amada ale ra ko mbolo mo ko kanga ale de me so ni na malik kelempere ba ka so ke foka duguje kelempe atuma odono la bana ba to do so mo na dumini ndoma be dumini siga ka glan koro ka be tan nyegena kana o ko fe kana dumini ke le de so ba to sna ka bana ba to ni ka dumini ta ki daji tola mana kari aso le ya kari ka yotu nala ko datugo ko sigo ka glan koro da bana ba to were dalen do nyeba lo bakani barake docteur ke bala kalen yi tugon o ma fen vai doni bole nyegena kana ka be dumini dayele ka ke akoy kana dunne kisigi nyon karsa mu flene kay daji tuyi kanala ikana o ko ma ke min do ala muna akunya to ala ali sinini dumini wara na namba to ala o tara docteur wele kana o kana yini ka ko mu yibla ni barala ni cheka jugume be daji tu ma wara kanala akunya dabo akamade mba to ala kuma mi ni hakli be nyon fede ka fogon hakli wulla o tede nya dabo akama ka daji tunani na wala sa so mi benela o kayele mani venefe neno ka je ka shinyana so ke nyon fe kada ka ne kele ne be shinyana so la nini ayi ni venemene o tina ne de me so la shikono amaga asiriya isa agara asiriya wa munya blala sigati de ay sigati to ende mo go fen ba wonne ko haramunte makruhulu dan fe ya ko makrufu halu tisa fo chugere la ko makrufu du haramunte aga kale ka makrufu ni re makrufu ko roy mu yiba manangana makruhu koro ani haramun koro abay gele ko e baga haramun fo ba manangantew ngara bu kanne haramun koro de akonen makruhu koro akonen do atibe o koro sigati tibe abada iti akilima re ka sosoli ke sigati ko re la bada be ko kamai mami re be sigati mi utere abe sigati mi ale mi krefe sigati be re bana en nazara fe bi o baga munde kele ni sigati ti ngo bala aglani dabla izinina baragalaw de wulla ko ni izinun da tukurambe barake chugo de amita chômage la de usurla ka do fara sigati songoka ka kente sai munu be boro fu jamana kay ko nyini nga sigarti be sam primina adabora kamadi wala sa do ka bo sigarti minana kada ka gaba kurumbe datuni ke bo basala do ka bo sigarti minana ka utola kana sigarti elektroniki ko de fene bo ko shishi oni doni tikele o fene be sandora ba charger qur'ana iba mi abe shishi la sima ina fo doni ta me ko o shishi ti ma bana ina fo doni nga dotoro ya ira ka shi de mai adoni o elektroniki o ashimai mo ka kenema waslamiya konna la haramiyalen ala ko ma qur'ane kono wala tulqu bi aydikum ila tahluka aw kana aw bulu kesobi ka aw yere halakinai ka kana so amada wa yesigarti toy hali ma min ba fere boal kadaka wari haramiyalen ikana ka barala izinina kana mabli boli hal na porto clé bi bolo boy ka kela ati sorti ikana sanka di mama hal ni fabami ikana sanka dam ani saraba yekeleo e ka shukolo nyinin kabay sigati mami mva na ya kasange ka kwa don wati cheni airfly abe kasange ke chukomo sigati mayna abaga sira mugo minya ni sigati be yekeleo ngabe tabali doni mugu di ubo ko da nintai a nyagalama ye kafie fenyumante ko don ngala dogo ko fembe ko avantage bala en convenience bala avantage o koro nafa bala toro bala anyi femfe fo ko ni be ya toro yi ale ko nafa kelen bala e mo ya yini ko mu nafa yi be ko bebe na ka ko sigati mai ko toro bala e ko nafa bala ko aw nafa kelen bala aka kuma la nafa kelen ni munyi ko ni mena sigati mina be so geleni do bilila o so geleni ni shu ko ni kora dabe sa snongotei e ko ni be shu beke snongola
ke ko sunɔgɔ bɛ kɛ sababu ye ko zon kɔni tɛ don i ka so kɔnɔ o de y'a nafa ye k'i to sɔgɔsɔgɔ la est ce que zon bɛ don i ka so n'a nana da la a b'a dɔn ko nin tigi b'a ɲɛna k'a tɛ don dɛ a b'a munumunu ka taga ko nafa kelen min yera la o de kɛra nin fɛn min nafa kɛra sɔgɔsɔgɔ ye nafa b'o la wa o tuma a y'a to yen nafa si tɛ sigariti la hali ni den b'i ma min ni seko b'a la an ka makɔrɔba dɔw tɛmɛra yan hali ni den kɛra sigariti min na o tɛ min jifilen kelen na olu y'a haramuya k'a sɔrɔ hali silamɛya kun ma se yan kosɛbɛ an ka makɔrɔba dɔw y'a haramuya yan mɛ dɔw lajarabilen don a la dɛ dɔgɔtɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a ma ɲi mɛ i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ b'a min camanba de bɛ a y'a ye ka to yen journée dɔw bɛ diɲɛ na ko nin don kelen k'a ta walasa ka sigariti yɛrɛ kɛlɛ diɲɛ na o don kelen o de taalen don sigariti bɛ se ka kɛlɛ wa diɲɛ na san o san sigariti bɛ kɛ maa min sata ye a bɛ maa 3 san o san sigariti bɛ maa min fa a bɛ maa 3 nka n'a fɔra halisa maaw de bɛ gulɔ o la ten nin ye fɛn ye a ka nin ye k'a to yen o de kama dɔnnikɛlaw y'a jira dumuni dama tɛ dɛ hali aw bɛ sigariti min kan k'a min ko nafa t'a la la yusmin a ti maa kulɔ wala yughni min jo k'a ti maa si bali ka bɔ kɔngɔ fɛnɛ na jahanama dumuni b'o de kɛ jahanama den na wa diɲɛ na fɛnɛ dumuni min b'o cogo la k'e k'o ye k'o to yen nafa si t'a la naam. وجوه يومئذ ناعمة وجوه على كون يدا دوبي يومئذ كيما دو ناعمة كون يدا نورولين دو أي بار نيما نكجينا الله تعالى فني يا سرانينا كان يدا بنا نور منو يدا بنا شيشي أولوتا كوفي كو بار نيما كيلا يدا بنا نور أها لسعيها راضية لسعيها أكبار كما راضية مسبا على جنام أي بار نيوما مينك كاتو جينا كافن سيرا كيما كنكا على جنام على يا كروتا على يبونيا داكا كسوبيا كموني أني بار نيوما مين بورا جينا نعم في جنة عالية في جنة أبنا بلا أرجينا سوكونو عالية موني أكروتالين أرجينا سو بنيون سانفي يكو جينا نيان كونغروتا أمبي لولو يان سانفي چوان ما من كبارا يناني تاي أو بلاسي كروتا أمبي أرجينا كونو كتميتا كاند وتمان نتيجي ما في جنة كاتيجي بي أرجينا سوكونو عالية أرجينا سو ميني أكروتالين نعم لا تسمع فيها لاغية أرجينا سوميندو لا تسمع فيها لاغية كما نمنا كانتي ما كونو ده كداك غلومي ميا كونو او غلوتا سو ابدا ما كما نمنا كانفو mana kumati foyi mana barati kei arjina so kono nana ki be fem be may fo mana ka la tasma'u fiha laghiya kiti mana ka me arjina kono aha فيها عين جارية فيها عين جارية إبكون يودي أرجينا كنا منو بكا بولي جيكو غلوكو نونوكو أنينديكو نيكو بلي باناني نينا بلو فراو ibe nunu de tanga segina arjina konnal ni fen fen ye jasa edda ka do solo la ko mi nono baka teme kasoro mishika nono te dire baka teme kasoro dikisema dimi nda won kononan o ji baka teme kasoro alasliti kuliya alasli mabo balaya o nono nana ji fele glo baka teme kasoro mama fen yagami mumbo ke gloye kasoro ni shima kede ala ko fiha aynun jariya ko tiena ko konye be arjina kono jariyatun konyemi nabaka boli aha فيها سرر مرفوعة فيها سرر على كو غلام بي ارجينا كونو مرفوعة غلام منو كروتالين ibe da glam insan fe ku be korotali wa glam mi se kala jiginde ha ni yoro do digi abi korota ni yoro do digi abi jigi ni yoro do digi abi kuru ni yoro do digi abi wala ka bo nyogona arjina kono nan sururun jam'u sarir ko glambe akono marfu'atun glamunu korotalin aha wa akwabun mawdu'a wa akwabun ala ko veru ba kono mawdu'atun munu fana dadalin ika globe veri min kono jibe veri min kono nono be veri min kono katabla dila o be veri min kono ala ko veri nunu be arrangelen abesigisiglen ina for libre service tanga nya hotel banunu be donan na saw ni hoteli ka war sadaka babano ima go be dumuni fenfena ala ta ko fa bebe wa adola yere bolo ima dumuni war sadaka sura bi ka hotel la ye war min zara ni jigina so ma daraka klina fana shufe do fe ibeta bedita
rebeta o ka restaurant na dumuni fɛn mani dia mɔgɔ si t'i n'a ci hakɛ fɛn mani dia mɔgɔ si t'i n'a ci i b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye i ka taga dun ka da ka i jigina hôtel la o ye diɲɛ ta ye ya anw sera ka nin kɛ ni ala ko ko ɲɔgɔn bɛ arijinɛ kɔnɔ man kan tɛ k'an kabakoya dɛ an man kan tɛ ka siga o la dɛ an k'an ka daw la k'a fɔ k'o bɛ yen wa akwabun verw falen don a kɔnɔfɛnw na mawdu'atun minnu dadalen don aha ونمارق مصفوفة ونمارق ani kungorodonna walima mɔgɔ bɛ i nɔngɔn masamun na o bɛɛ de ye namariku ye namuruka a tɛ anw fɛ yan n'o tɛ a bɛ kɔrɔnfɛmɔgɔw bolo ka caya dɛ i bɛ taa sɔrɔ tilise n'o ye tantan ye tantan minnu n'olu bɛ o fɛnsɛ k'u to wula kɔnɔna na u bɛ golo dɔ fɛnsɛ a kɔrɔ u b'u nɔngɔn masa sanfɛ o nɔngɔn masa bɛ kɛ fɛn min kan o de ye namuraka ye arabukan na kunkolo fana bɛ se ka da mun kan o fana ye namuraka ye n'o ye kungorodonna ye a bɛ se ka kɛ kungorodonna ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ b'i nɔngɔn masa mun sanfɛ a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye wa namariku kan ni nɔngɔn masa fɛn masfufatun mun ni a fɛnsɛlen don o tugutugulen bɛ ɲɔgɔn kan rana ko de dadalen bɛ arijinɛso kɔnɔ aw b'a k'aw nɔngɔn masa sanfɛ na وزرابي مبثوثة wazarabiyu ala ko dara fana bɛ yen dara mabsusatun dara min b'a la n'a yɛrɛkɛlen don a jɛnsɛnnen don a fɛnsɛnnen don ka taa fɛ ko dara caman bɛ yen dɛ a n'an ka bagi dara ninnu tɛ kelen ye a n'an ka dara dilanni si tɛ kelen diɲɛna yan nin y'a dama dara ye minnu bɛ arijinɛ kɔnɔ dɛ yɔrɔ kɔɔri tɛ sɛnɛ arijinɛ na an k'a fɔ k'a dara dilanna ka bɔ kɔɔri la walima poliselin k'a fɔ k'a dilanna ka bɔ o de la walima mun de don anw tɛ nin dɔn dɛ ala kɔni ko dara bɛ yen walasa an k'a dɔn dara kalite min don e ka baara kɛ i ka don man ɲi n'i donna i b'a kalite caman de sɔrɔ a nɔngɔn masalaw a dilanw a vɛriw a daraw minnu n'u jɛnsɛnnen don ala ko arijinɛ fan bɛ nin de la ka nin di aw ma a man gɛlɛ o aw ka baara ɲuman kɛ kana o de ka gɛlɛn aha أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون ألكو يلا وتفلالي كوا إلى الإبل كتنيا مما كيف خلقت على نيامه دانشوكمي don gala ko ni tin yaka flele ne an nazaru bi ta'bir ma ka flele ke ni tashi o de ni no tin yaka flele tare na karan yaka flele ma munun yati kola a oluba fo ko ala e ko anga flele ke andu yati kola de ambe flele ke chogot mi hakli ka flele de ni tin yaka se ka flele kanga flele ke ale ala yin ya meddan dan jugomina ni aya nunu be jigi wati ni yoro lamma kunti samado no te samaka boni nyame de ngarabuti samado farafina ani eni jamano olu de be sama don kosɛbɛ no ta arabu ti sama don ka fɛnte nga nyame ma fana ti nyame don ka tɛmɛ arabu kan dɛ ma shiti nyame don ka tɛmɛ aka arabu ma baganyi baga min ka bon ka tɛmɛ nyame ka o de kama ala misala duma de afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khulqat yala uti fleli ke ka tan nyame male ala nyame ni glan chukomi ko nyame ka ba ko fɛnde e ka kangala la jabai kanin ka jan chukomi fen kan ka ja me kukala ni rati barashi ka ke quality fly ka do kokuru ke kili ka do kokuru ke fly ha chamoni dromadaire do kokuru ye kili me do kokuru o ye flade me bala da waka klaka sabali ka time bagam beka nyame saballen do de fen do be meni moye nyame la de ibe bagan cheye ka bagam muso goshi benyana maluyatala atete misi chebe misi muso goshi saga chebe saga muso goshi benyana me kan nyame cheye kafle kan nyame muso goshi jamanya na otike abada bi maloyala hal na ya damene na ma ya bala jo abi maloya Allah taala yo maloya di nyame ma ka bunya koni wa ambi baga mumfa sarakatila alaye asogo chayala ashiti nyame bo ogo de ka changa time beta hal no soro bagan to sogo kadinai male de sogo ka changa tema ala ya nono ke furai kono dimi fura ka nyegene fene ke furai kono kariya ni kono dimi hala bo ko ken numba ci o fene furai ya ni vere hala kan gorona jurumi mbe no ye kan gono flei ko fene ke furai krikri machine to chama be o be fura ke ni chama nde anashi kanibela jelen ke furai kanibedi nyame makoni banya fina ka temaya ngibe nyame keme dajuru siri nyogona kan nyame labani dajuru di demsen fitini ma abe dugu cecini aye nyame shite muruti ya shite kule elma ala sabali dam
wa bagan tɔ minnu bɛɛ la ale de kalan ka di ka tɛmɛ a bɛɛ fɛnɛ kan a kalan ka di dɛ ɲaamɛtigiw lajɛ bayi a b'a sen kɛ ka ɲaamɛ kɔri dɔrɔn a b'i da n'a yɛlɛla sanfɛ a b'a sen kɛ k'a kɔrɔ a bɛ wuli n'a ye i bɛ nin ye ɲaamɛ dɔrɔn de la i ta ye misi la i ta ye an ka so ninnu n'an ka fɛn ninnu si la ka tɛmɛ ɲaamɛ kan ala ye bagan nin bonya dɛ ka tila k'a faga cogo kɛ kabakoba ye sɔwaaf n'a bɛna fa a bɛ numanyanfɛn sen nin a b'o siri ka juru siri a kan na juru fankelen bɛ dɔ bolo yan fankelen bɛ dɔ bolo yan a jɔlen don a sen saba kan sen kelen sirilen don dɔnni bɛna ni biɲɛ de ye ale tɛ kantigɛ ko bagan bɛ kantigɛ cogo min biɲɛni dɔ de bɛ yan nun gɔlɔnɛnin don i b'o de jigi a kan dugumalanin yɔrɔ o de bɛ taa bɛn dusukun ma n'o ye sɔnkun juru ye k'o tigɛ n'o tigɛra dɔrɔn o de y'ale salen ye a bɛ kule a bɛ bɔ k'a bin a b'a boso n'o tɛ ale kan tɛ tigɛ ɲaamɛ bɛ faga nin cogo de la wa ɲaamɛ a sera ka doni o doni ta k'i wuli k'i jɔ n'a ye a bɛ se ka taama n'a ye n'a ye doni fɛn fɛn d'a kɔ a la n'a sera ka wuli dɛ fana ma se ka wuli n'a sera ka wuli n'a ye a kana kamana gan tuguni a bɛ taa n'a ye anw t'a dɔn k'an dɔ yan o n'o tɛ kɔrɔnfɛnbaw b'a dɔn ko ɲaamɛ ye fɛn min ye anw de t'a dɔn o de kama arabuw y'a tɔgɔ da ko safinatu sahara n'i ye kulun bila baji sanfɛ a bɛ boli cogo min ɲaamɛ fana bɛ boli cɛncɛn na o cogo de la o de ye safinatu sahara o de kama ala ko k'an k'a lajɛ dɛ ɲɛ ka lajɛli dama tɛ dɛ a y'a ka kabako ta a k'a lajɛ kalo 2 fo ka taa se kalo 3 ma a tɛ ji min wa a tɛ sa a tɛ ji min a tɛ sa n'a ye ji sɔrɔ don min a b'o bɛɛ fɛnɛ min wa ale de kelen ji n'a bilara a foroko kɔnɔ a kelen ta de bɛ se ka furancɛ caman kɛ ka sɔrɔ a ma ɲagami fɔlɔ ka kɛ ɲɛgɛnɛ ye hali n'a ye ji min o kɔfɛ a ka kɔnɔ fara a bɛ taa ji nin sanuma de sɔrɔ a kɔnɔ fana ye ɲaamɛ ye ala ko afala yanduruna ila al-ibili kayfa khuliqat aw tɛ filɛli kɛ ka taa ɲaamɛ ma afala yaw ye hala a t'aw teliya walima ala kun ka filɛli kɛ ka taa ɲaamɛ ma kayfa khuliqat ale ala y'a dilan cogo min k'a k'o lajɛ dɛ وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء أيو كنغرتا كسان نجي كيف رفعت على يسان كرتا شغل أنو أسر إنيتي كولا يكون بعدو كي جنرا شغل شغل يتما تولا يكون لما تشي سانا ده karsaka jango jugu fona bitama be akunguru wala sa kungulo kana se sangoloma iyo me amadere ko jenya sugu e folo amoy ala ko kay sankolo lajje kayfa rufi'at sankolo korotara cogo min ka bɔ dugu la arabukan na be fɔ fɛn o fɛn n'a korotara o bɛ samayi de arabukan sama yasmu samaa ka korota ka bɔ dugu la aw ka sankolo lajɛ bayi a korotara korota cogo min na ala ko hali n'aw tɛ ala fɛ a ye ala ka danfɛn nin lajɛ dɛ nin fana ye kabako ye dɛ وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال أي فلالي كني تاشي فلالي كتا كلو فنما كيف نصبت على يكلوني جنجن تشوكو من دوغو كلو لا كابامبا أيو فنانا جادا كلو نون جولين لودا أنغ سو chaman jora ka kulu nun toyi abeka kila ka bintugo ni ka kulu to a chokola kulu bambalen loda sangulu gulu kanta fene boya bada foni ala yere sona kulu min ka kari asa kote ko kulu fene ka la nyisranya ye gabakurun ka bo sanfe ka bi walma ji ka bo kulu la o fene kulu ka ra nyisranya maro lay be man kan me munu ka sobe kulu krefe gabakurun be jigi ka bo sanfe kana ka soro foshi ma gabakurun na jigi be to ka ke kulu la ka chaya ala ko kay kulu la je kulu bambana chugo mena jien kulu munun fe ne lenu ka fenze ani munun kera silsilay salasulul jibal koro kulu do ba damne jamana do la ka jamana were te passé kata fo yoro jume ina fo babe dugu ceci chugo mena be kulu do fanet frontière ko tata la de kasra no ayi joyi ne dugu do ni damne ayi abere be continuer kata salasil obe wa kulu do be uluka janne ule ho sommet ou de ka bo duguma kata fo sanfé 8883 mètres le plus haut sommet ay kulu de muka janjien kulu bay abe Nepal abe fale makolle mo Everest aka jani kulu bay metri ba shegin keme shegin ani bi shegin ko ay kulu jamba de obey o kulu jamba niye kulu were la jefane o fana ka jahan no tenimbo e Mont Blanc français kulu do be ko Mont Blanc fana ka jande ana kulu jambay obey an fe farafina ya do be ko Kilimanjaro abe Cameroun jamanak do be an fana ko Nimba abe lagina ni libera fan fala lay
ka bol la gine ka ta libéré on me ka bol libéré kana la gine ni ñogon ci kulu jan le mon nimba o fana be le mo kenya o fana be kenya o fana kulu jambay o be ani le mon vert o be aman walma oman parce que amman ni oman o tikele amman o capitale jordani capitale oman o ya dama jamanade o be oman le mont vert o fana kulu jambay hal ni man nun jiye sa am fana ka falaisi be ande falaisi fana ka bako yede ka gwajo kulula banyangara kulumi be ko la falaise de bajangara ni ya ye fanfan kono na de do akeleme ina fo do di tara wo do bo kulula mogo ka do akono ka ke bloyi falaisi be tini ani le mo humburi koronfelala be kulu jambaw de ala ko kangani kulu nunu na je jiena ni kulu nunu bambara dugukolo la chogomi ka ke ponti ye ka dugukolo mene kanga o fena la jeni hakli ka la jeli aha wa ila al-ardi kayfa sutihat wa ila al-ardi ay fiyali ke ka ta dugukolo ma kayfa sutihat ala ya fensen chogomi dugukolo ni fena fensen no de wal ardu ba'da dhalika dahaha ala ko ya fenzendi dugukolo kun keme ko de be melegelen jole ala nana fense ka bonyoana ala ko aka dugukolo la jebay ika tamana ima deli ka tase dugukolo banyoro made kantra Sierra Leone ya yoro dobe ja dugukolo dande ni sera ndro tobe dinga bade kataga ito kuma me mo dandalaw dan shitala kanga dugukolo la je ale ala ya fense chogomina ka kila kan nyogona wolum fula de do nyogon koro kataga ala fle ka kuma don gelaw ko ni ma ala doni nu yete ala don tukuni ala ka danve ni ma ala donai hal ni ala nana iba foko madaila prodi munu dara ala la kalimaniya o bay ala dona ka danve ni no ta ala titigi ka kuma mo fede kanga dugu kolo fene na jali ala ya fensen ka bo nyogona chogomina فذكر إنما أنت مذكر فذكر مغو واجو إنما أنت مذكر أي واجو بادي كوي أي مغو واجو لكلا دي كو واجو لك أي واجو لكلا دي على كرا واجو لكلا دي على كرا تيما كرابا باي إما شجاكويا كاكا كسلامي لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي karabali tala koy mu'minu ma ko islam ya na brutality rilani karabali ni vão baro filido dina la goshido o sana Benoît XVI papu mi bora papu yala yoro papu to bi sade o be remplacer mais ale bora papu yala de ka korola ta malo to mo waye kuma chaman fo on teze ko fo an da lutambulu an ko ni munya na yi mume aborala ma wala de blara nola mun borala almanidu nationalité allemand asigi folo aya ka turuna damne o fanfela nunu de la kalma fanfela nunu tara kala no franyon ka université la da kuma chrétien yaka parce que luka jamana de fanchama ye chrétien de kata kuma ka to kuma lawla asna ka garan kar islamiya la te ka islamiya doya akoni dina mi fle nyana ni ko dina croix wa dina ni yere ka sabatirani pamuru de ko mo shima convaincu ka islamé fɛn kɛra silamɛ ye k'a bɛɛ karabara de k'a kɛ silamɛ ye a ko pamuru de ye mɔgɔw fa mɔgɔw siranna pamuru de ɲɛ k'a kɛ silamɛ ye n'o tɛ chrétien ko chrétien bɛ kuma pacifiquement ka kuma mɔgɔw fɛ nɔgɔya la ka mɔgɔ la convaincre ko chrétien y'o de a ye manamanakan caman fɔ dɛ hali ala kira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam kuma caman fɔ mɛ an ti bɔ a kalama yan parce que ne de la k'a fɛ yen nka an tɛ kurun kunna an t'a kɔ fana na an kɔni t'a ka tugu maaw kɔ dɔrɔn mɛ kuma nin banna yɔrɔ min a kɛlɛmɛ in n'a fɔ n'i ye diɲɛ turu fɛn ɲɛnama la a bɛ yiri cogo min o de kɛra diɲɛ silamɛ bɛɛ wulila k'i jɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Indonésie ani Philippines Pakistan Afghanistan Turki Iran a bɛɛ wulila ko nin ye kuma min fɔ a ka segin a kɔ joona a ka taga yafa ɲini k'a ye nkalon tigɛ olu t'a dɔn ko papu fana bɛ nkalon tigɛ nin cogo la ten ko cayara ka kuma caya a ko tiɲɛ na n ye kuma min fɔ nimisara sa mais ne yɛrɛ ka segin kɔ ka taa télé la ko nin tɛ o fana ye maloya ye sa dɛ ne da k'a fɔ n k'o don ne da ka tila k'a fɔ télé la k'o tɛ baasi t'a la ko maaw ka ca n bɛ dɔ bila ka taa a ye maa wɛrɛ de bila ka taa fɔ télé la ko papu ye mun fɔ a bɛ yafa ɲini silamɛw fɛ k'a filila de o bɛɛ la silamɛw ma sigi dɛ ko mɔgɔ min cira ka na télé la o ma kuma fɔlɔ fɔ mun yɛrɛ ye kuma fɔlɔ fɔ an mako b'o yɛrɛ de la o de kana ne de da ko silamɛya bɛ taa ne de da ko n filila
silamɛw ma to ya bada fa yɛrɛ kana tele la ka yafa ɲini silamɛw fɛ nin de don nin don dɛ bamananw ka kuma i sɛbɛ b'i ka foroko ma ni waw ma dɔn kɔni kɔnɔ bi bɔ a kalama dɛ mais a bɛ kɛ anw de ka sira t'a la fa mi tila k'a fɔ ko nin sera nin bɛɛ la wa hali minnu ye ala ka ciden dɛsɛ jugu bɔ yan n ko silamɛ dɔ y'a yira k'a fɔ ko baasi t'a la ko démocratie don liberté d'expression ko de don huriyatu ta'bir k'u fana ka huriya b'u bolo n'o y'u ka liberté ye mun man'u diya ko k'a kɛ nin sɔrɔla silamɛ dɔ yɛrɛ la k'o kuma fɔ nka a ti bara an na fɛn wɛrɛ man jugu fini ma ka tɛmɛ kɔɔri kala kan alors que fini bɔra o de la n'ala ka ciden nenina k'a dɔgɔya n'o bɛnna maa o maa ma bila i kɔnɔ i ti silamɛ ye a bila i kɔnɔ i ti silamɛ ye hali n'e sara silamɛ jamana kan i su man kan tɛ ka don silamɛw ka kaburu don na n'i y'a mɛn an bɔra ala ko kalama kira tɛ yan anw k'a dɔn arijinɛ bɛ yen kira tɛ wa ala kɛra nana ye jɔn de neni a ye fɛn fɔ jɔn de ma hali a ye kangari da silamɛw ye a kana ninnu ka batokɛyɔrɔ tiɲɛ a kana nin f'u ma a kana nin kɛ ala kɛra ye nin bɛɛ fɔ nka n'a fɔra aw de tɛ ala ka ciden to yen aw de b'o jajugu bɔ aw de b'o neni aw de b'o dɔgɔya ko silamɛw sigilen ka to k'u kana fɛn fɔ o fana cɛ ka jugu dɛ fɛn ti cɛ kɔnɔba dimi nka a kana to k'a gosi a kɔnɔ fana na dɛ o cɛ ka jugu koyi n'a y'a kɛ o bɛ wuli dɛ o wulili de bɛ aw siran n'aw ti dɔwɛrɛ kɛ n'o tɛ n'u y'u makun aw bɛna n'o ɲɔgɔn kɛmɛ caman ye n'o kɛra a bɛ kɛ silamɛ dɔw yɛrɛ ɲɛna ko baasi t'a la yɛrɛ nin de ye silamɛ wuli ka ala ka ciden ye k'a kunkɔrɔta a ɲɛna fara a salen kan an bɛ nin baara de kɛ alahu taala ko k'an ka filɛli kɛ dugukolo ale ala y'a fɛnsɛ fɛnsɛ cogo min na k'an ka lajɛ n'an hakili ye na فذكر إنما أنت مذكر فذكر مغو وجود إكادو إيه وجود كلادي إنما عادة الحصر وقصر أنت مذكر إيه وجود كلادي لألا يبلا وجود للا وما على رسولي للبلاغ كدورة تشيدوك نيشي لسيتي وتمنى وجود كي ني الله تعالى يبلا وجود للا إفنى وجود كلاي كان بريتا ما كمادا لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر اتما شكرا باباي نما وكربا كفو جاغويا افانت تكره الناس يلا يدي من ما وكربا كفو كاسلامي يكنو كده انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء كيتي ما وكربا باي تبريتا باي ما كما ما وجودرون كما ما وفي ni silamɛya donna maa min dusukun na o k'a faamu alhamdulillah ni maa min yɛrɛ banna a tigi to yen lesta alihim bi musaitir e t'u karababa ye i t'u jagoyaba ye ni ala ka kuma de ye ka ɲɛsin alakira ma sallallahu alaihi wasallam o b'a yira ala bɛ fɔ ko jihadu minnu kɛra fɛn fila de bɛ tɛmɛ silamɛya la sabanan bɛ kɛ jihadu de n'o tɛ alakira tɛ wuli ka t'i ɲɛsin dugu si ma k'a bɛ taa ci k'a sɔrɔ fɛn fila bɛ yen o ma tɛmɛ dugu fɛ fɔlɔ a fɔlɔ alakira yɛrɛ bɛ t'u wele de k'u dawa o ka sɔn silamɛya ma dɛ parce que o b'a la ka dugukolo de sanfɛ o b'a la ka sankolo de kɔrɔ o ka silamɛya kɛ u ye silamɛya mɛn k'a faamu mais ko alakira ma kan t'a kɛ n'u ko k'u t'a kɛ o ti kɛlɛ o fana na dɛ alakira bɛ sɔrɔ k'u bila de o ka nisɔngɔ sara nisɔngɔ o de ye jiziya ye a b'o nisɔngɔ sara silamɛw ye olu fana b'a la ka diinɛ baara kɛ ni aw ka nisɔngɔ bɔlen de n'u ma sɔn filanan de ma sa kɛlɛ bɛ sɔrɔ ka wajibiya aw tɛ kɛ silamɛ ye aw tɛ nisɔngɔ sara aw dun bɛ ka ala ka fiɲɛ sama aw b'a la ka sankolo kɔrɔ aw b'a ka dugukolo kɔrɔ o bɛ ɲɛ cogo di ne k'e bila i ka so kɔnɔna na luwanze la anw bɛn n'a kan nin k'i bɛ sara kɛ e ko k'i t'o sara i tɛ bɔ n ka so fana kɔnɔ o ko bɛ diya o tɛ diya dɛ n ka luwanze wari ti d'i ma wa i tɛ bɔ n ka so fana kɔnɔ o ka gɛlɛn sa dɛ o ye balawu de aw ko a ti kɛ silamɛ ye aw tɛ nisɔngɔ fana sara silamɛw ye o de kama ala ka ciden minɛ etapu sabanan na o de ye jihadu ye a bɛ maa caman ɲɛna k'a daminɛra jihadu la jihadu bɛna fɔ etapu sabanan de la ko tuma na e ti mɔgɔw jagoyaba ye i t'u karababa ye ko f'u ka kɛ silamɛ ye e t'o ye إلا من تولى وكفر إلا من تولى foni maa min y'i kɔdo wa kafara ka tila ka kafiriya ka fisiri waleya i kumara maa dɔ banna a ma sɔn ka kɛ silamɛ ye a sara o kafiriya fana kan ten o tigi ka ko bɛ ala de bolo o t'e bolo o tigi ka ko bɛ ala de bolo o t'e bolo munna ala ka ciden ka baara ye mission min b'a bolo ka ci lase o kɔfɛ ala ni minɛ ala ni bila o tɛ ala kɛra ka baara ye dɛ laysa laka min al-amr shay'un Allah ta'ala yo fɔ ala ka ciden ye kangari danna uhudi kɛlɛ bannen silamɛ dɔw bɛ olu kun murutira yɛrɛ
dɔw bɛ yen olu de kɛra sababu ye ka kɛlɛ tiɲɛ alakira bolo sallallahu alaihi wasallam. o kɛlɛ kɔnɔna na fo kafiri dɔ ye gabakurun fili kira ma k'a ɲɛda gosi ka alakira ɲi fila kari ka bɔ a da. o kɛlɛ kelen kɔnɔ ka ala ka ciden ka nɛgɛ fugulan gosi fo nɛgɛ bɔlɔ o ka ala ka ciden kunkolo sɔgɔ. jeli bɛ bɔ alakira dayanfan na ka jigin, jeli bɔ ka bɔ kunkolo fana na ka suru a ɲɛda. ya b'a ala ka ciden ɲɛda jiriman na cogo min shetana fana nana kɛlɛ tɔ bɛ ɲagami. a ko mata rasulullah, ale y'i kan kɔrɔta ni kuma ye. a kɛra sahabaw ɲɛna ko sahaba dɔ de y'a kuma fɔ. ko alakira sara, alakira sara, alakira tora la. ɔra yɔrɔ min na dɔw sina ka sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ni nin kɛra alakira salen ye anw ka silamɛya kun tɛ tuguni nin ye anw bɔlen ye diinɛ na sa. ni alakira sara nin y'an bɔlen ye diinɛ na ko ni ɲagamina dɛ. kɛlɛ ka ɲagami mɔgɔ bolo fɛn man cɛjugu ka tɛmɛ a kan dɛ. dɔw yɛrɛ bolila ka taa kulu la, u t'a dɔn u bɛ ka taa kulu la kun min yɛrɛ kama. istus'idun wala talwuna la ahad wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum. olu bɛ ka yɛlɛ kulu yɛrɛ la ka taa, hali u t'a dɔn u bɛ ka yɛlɛ kulu la kun min yɛrɛ kama. ko ala ka ciden bɛ ka wele, ala ka jɔn, ala ka jɔn, a ye segin ka na yan. dɔw bolila ka taa fo madina, kɛlɛ yɛrɛ ɲagami kojugu u t'u yɛrɛ sɔrɔ fo madina kɔnɔna na. fana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ a la. dɔw fana ko ko nin y'u bɔlen. ala y'olu de jaabi, wama muhammadun ila rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata wa qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqbayhi falan yadurra allaha shay'a wa sayajzi allahu shakirin. ko muhammadu ya ala ka ciden de n'u y'a faga walima sara yɛrɛ ma, o de bɛ kɛ sababu aw ka sama ka bɔ diinɛ na. ni maa min bɔra diinɛ na ko ala kɛra sara walima o y'a faga ko t'ale ala tɔɔrɔ dɛ. wa kali ala b'a waliɲuman dɔn jɔnw, kali ala b'olu sara. wama kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala wa man yuridi thawaba ad-dunya nutihi minha wa man yuridi thawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajzi ash-shakirin. ni si tɛ yen mun bɛ sa f'i ka taa sɔrɔ ala sɔnna i ka sa waati min na o de ka se dɛ. ni maa min ye diɲɛ ɲini a b'o d'i ma, ni ye kiyama ɲini ka b'o d'i ma. a waliɲuman dɔn jɔn halisa ka b'olu sara. o tuma na nin gɛlɛya de ye silamɛw sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. ala ka ciden yɛrɛ ɲɛ b'a la, jeli b'a ɲɛda la. ala kira sɔrɔla k'i kanto. ala bɛ hinɛ mantow na cogo di? manto min y'u ka kira ɲɛda kɛ nin cogo la, manto min y'u ka kira ɲɛda bɛɛ kɛ jeli ye, kala bɛ hinɛ o la cogo di? parce que n'ala kira dimina, n'a nana danga don dɔrɔn danga bɛ minɛ dɛ. yanni ala ka ciden ka kuma ka taa ɲɛfɛ, ala ye jibril jigin ala kira kan yɔrɔnin kelen alalfaw. o kuma kɛra mun ye? laysa laka min al-amri shay, ko ɲɛ fosi t'e bolo. i m'ale ala k'u lajaba walima ale ala ka yafaw ma. wa n'o yɛrɛ don ne yafara bɛɛ ma. fɛn fɛn ye nin fɔ, fɛn fɛn ye nin kɛ, n yafara bɛɛ ma. a da ka ko dɔ de kɛra, n'o de kɛra sababu ye ni sahabaw ye nin kuma fɔ, n'o tɛ mɔgɔ jugu tɛ. ala ko ka yafara bɛɛ ma. a fɛn fɛn jɔra uhudi kɛnɛ kan, badiri kɛnɛ kan, k'ale ala yafara bɛɛ ma. nka ala ka ciden ka dawa kɔfɛ sa, ni maa min banna ka muruti ka sa o kafiriya la, o tigi de ka lajaba bɛna fɔ an ye. illa man tawalla, ko fo maa min y'i kɔdon wa kɛfara, ka tila ka muruti ka kafiriya ala ma. فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر. kale ala b'o tigila maa lajaba la mun ka bon dɛ. kale ala bɛ lajaba ba ta k'a da o tigila maa kan. i sara kafiriya la, i ma kɛ silamɛ ye, n'i y'ale ala sɔrɔ yen, o tuma ala kɛra e ka baara banna. ne yɛrɛ de na kɛ o tigila maa lajaba ba ye. inna ilayna iyabahum a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka na ale alaw taala de ma. o kɔrɔ fɛn o fɛn taara k'a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka na alaw taala de ma. o kɔrɔ an bɛɛ bɛ segin ka na yɔrɔ jumɛn? o ye alaw taala fɛ de. an bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka na ale ala de ma. inna ilayna iyabahum, o kɔrɔ marji'ukum ilayya, aw bɛɛ bɛ segin ka na yan de. aw bɛɛ ma an yɛrɛ ko bamanankan na ko sɛ banti dugu t'a la. n'o tɛ misi n'o banna i bolo, ni maa ma fara ye k'a tɛ nɔgɔya dɛ. nka ni sɛni banna yɛrɛ bɛ sin k'a ta ten a sen fila ma k'o siri ka sin k'a gulo i ka nɔgɔso gidɔn na walima i ka moto. o y'a taalen de ye sa. a ka hɛrɛ tun bɛ mun na a kun ka sɔn. n'o kɛra a kun jɔcogo bɛ ɲɛ sansara kɔnɔ. a nka n'a banna a bɛ taa sen ma dɔrɔn k'a gulo a kunkolo kan. a ko bɛ ten de, ko sɛ ba tɛ dugutaga la. ala ko aw fana ban tɛ nali la ni ala fɛ yan. inna ilayna iyabahum, aw bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ ko bɛ ni ala fɛ yan.
ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم كوكوفي وككونتي بوبالي ألكا كافر من باكو ببسين كنالي ألفيا وأنا لين كوفي وبلا جلين كجتيا نوكا كونتي بو كو بلا جلين بالي مسبالو تعالى لك ثم إن علينا حسابهم ألكو بفس كلين كلين ku be konti bo kilin kilin ka bele jilin ka saradi ma kilin kilin ko bale ala de ka o te kira ka o te nabi nyuman ka o te meleke ka o yale ala yere ka baray suratul ghashiya alabe ban ni yorola ya ka be aya muba ani worom ambayi ni masabala fe anyi munu fo ala ka famiya dam o yamara munu ba ko no lu barakeli ala ko no yambele jile